kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Radio Benkan 97 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Mugujuguci o kɛra Kuri ani Bura olu bɛ Yuwaro cercle fɛ a bɛ Sikaso region a bɛ o kofɔ ni bɔ caman o yira la. PPM pharmacie populaire du Mali olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u ye o wale u ka ɲɛminɛ olu ka hukumu kɔnɔna na. Ɲɛmaaba ale ka bonya kɔnɔna na n'o ye président directeur général ye Mamadi Sisoko. Lada ale kulayara club 66 Jawokundi u ka tɔndenw ma a bɛ senna maa saba min n'olu ye garijɛgɛ sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛlen in na olu y'u ka $1,000,000 chèque olu ye o minɛ. Club 66 maaw u dagayɔrɔ la Sulemanibugu la Kulikoro sirabada la. Dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan mugujuguci o kɛra sigida fila la Kuri ani Bura olu bɛ Yuwaro cercle la a bɛ Sikaso region a bɛ o kofɔ ni mugujuguci in kɛra sababu ye a ye maa 7 bɔɲɔgɔn a ye olu bɔnɛ u ni na gendarme 2 b'a la douane cakɛla 1 b'a la ani jamanaden kana bilalen 4 n'olu ye civil ye. Mugujugucila jatigɛwale kɛbaw o maa 4 bɔɲɔgɔn a jirala k'a fɔ k'olu nɔkun bɛ ka taama nin kɛra karedon ka dugujɛ ntɛnɛndon na a kɛra mugujuguci ye u ye minnu kɛ waati kelen na ni sigida fila in na Kuri ani Bura. Generali Salifu Tarawele ale taara ka taa a kɛnɛ kan ka taa ɲɛdamaw kɛ ani u bɛ wuli ka jɔw la u bɛ se ka dan sigi ni mugujugucila jatigɛwale kɛbaa ninnu na cogo min na. Pharmacie populaire du Mali olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u ye o waleya n'u ko ma ko session extraordinaire conseil d'administration a kɛra u ka ɲɛmaaba ale ka bonya kɔnɔna na n'o ye président directeur général pharmacie populaire du Mali Mamadi Sisoko u ye kumakan min n'u y'a don ba la o de bɛ tɔrɔmɔɲɔ bɔta pharmacie populaire du Mali o ka lahalayaw kɔnɔna na. U ye jateminɛ kɛ k'a fɔ jɛ mina kɛ ni wari min labɔli ye baarabolo olu yakubayali la u ta sefa wari $1,000,000,000 a n'a kunkanfɛn caman na mun n'o bɛna don mamɔgɔnya fɛnw na olu bɛ taa $1,000,000,022 banyango yaasa o ko bɛ se ka dɛmɛro cogo min na jateminɛ tɔrɔmɔɲɔ min kan ka sigi sen kan o de ye $120,000,000 ni ɲari banyango ye ɲɛmaaba n'o ye Mamadi Sisoko ye a ko san 2 tɛmɛlen olu gɛlɛyara kosɛbɛ ale ka cakɛyɔrɔ bolo ale nana mun ɲɛmaya la sisan daani na o bɛ taa san 2017 ka taa san 2018 na k'olu baarabolo ma kɛ baarabolo sɛwalenw ye o de kosɔn sa a ko wuli ka jɔ kan ka kɛ yaasa nafolo bɔcogo minnu bɛ yen n'olu ti bɛn dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na nafolo fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ pharmacie populaire du Mali o ka baarabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka kɛ sira jɛlenw ye sira sabatilenw yaasa baarayɔrɔ bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min na a ko baaraɲɔgɔnw n'o ye partenaires ye olu dɔw de dara Mali la i n'a fɔ USAID i n'a fɔ UNFPA u bɛna u ka furaw di Mali ma Mali k'u tila u ka siratigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bange kɔlɔsi furaw ko ni o baaraw ma kɛ a kɛcogo la danayabaliya o bɛ se ka na baarayɔrɔ ani partenaires olu ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn sa a ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fura minnu ni olu kan ka lase maaw ma a bɛ se ka lase maaw ma cogo min na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nɔgɔya o kɔnɔna na maaw ka furaw sɔrɔ nɔgɔya o kɔnɔna na o de kosɔn sa a ko ale kɔni nana cakɛyɔrɔ in na k'a sɔrɔ maaw ka sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kumafɔlen tɔrɔmɔɲɔgɔnw kan ka sara n'o ye facture ye ko o bɛ t'i jɔ $12 banyango la trésor public dun y'a jira k'a fɔ ale bɛ se ka $1 banyango ale bɛ se ka o de labila ko o gɛlɛyaba bɛ yen ko fɔ bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa o facture minnu bɛ yen n'o bɛ taa sefa wari $12 la olu bɛ se ka sara cogo min na nin ye Mamadi Sisoko ale ka kumakan ye n'ale président directeur général pharmacie populaire du Mali u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o senfɛ mun kɛra alamisa donya mɛrikalo tile 16 tɛmɛlen. Club 66 a ye laada kuraya dɛ nin y'a siɲɛ 10nan ye u bɛ jagokun ta ka di maa 3 bɔɲɔgɔn ma minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ n'u ko ma ko capital d'amorçage olu ka tɔrɔmɔɲɔgɔn chèque dira olu ma $1,000,000 bɔɲɔgɔn u kelen kelen
club 66 o dagayɔrɔ la Sulemani Bugu la Kulukoro Sirabada la. Club 66 yɛrɛ bangera ni maliden dɔ de ka hakilina ye n'u ko ma ko Abu Jarasuba ni ale mena l'Américain jamana na kosɛbɛ sɔrɔ busonba do a bɛ don min na i ko bi a ko club 66 olu ye a ŋaniya k'a kɛ jɛrɛjɛkulu ye n'o ye association ye mun tɛ tɔnɔ ɲini a ka baara la a ka laɲini ye ka baara dayɛlɛ maaw ye cogo min na a sigikan ye ɲɔgɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya baarabolo dayɛlɛ fo ka taa se bilasirali ani kuwadow ma yaasa maaw bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la cogo min na n'u ka jagokun ye a ko yaasa i ka kɛ olu ka tɔnden ye 2000 Banyango i b'o de sara o bɛ carte o b'o d'i ma mun bɛ se ka tɔnɔ caman lase i ma dɔgɔkun o dɔgɔkun 45 i bɛ o sara n'a y'i ja san kɔnɔ o bɛ bɛn 2060 ma o y'i ka tɔndenya o ye o jidilen ye Musa Balo ale ye club 66 o secrétaire général ye an ge ale lamɛn. Club 66 ye jɛkulu ye min nana ɲɔgɔn dɛmɛ kama Mali kɔnɔ minnu dara Ala la ka danna ka don an ka jɛkulu la ka olu dɛmɛ u accompagner sira caman kan o sira ninnu assurance ko b'o la n'o ye ni Ala ye accident si ma ka se k'i dɛmɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don maliyɛnw tɛ a jateminɛ mais mɔgɔ caman bɛ sa accident na peut-être a ka gɛlɛn an ka fɔ ko dakan don parce que hali i bɛ taa sɔrɔ accident man jugu ka se yɔrɔ la mais premier soin gansan taɲali kama mɔgɔ dɔw n'i bɛ se ka to accident na donc an bɛ assurance accident jɔ mɔgɔw ye depuis i ka adhésion 6 mois ensuite cantine fana b'a la parce que an b'a dɔn baloko ka gɛlɛn donc balo daduma o bɛna sɔrɔ an ka agence kɔnɔ yanni kunɲɔgɔn ka ban baara o bɛ daminɛ an ka gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la o fana n'i donna a la n'i ka carte sara i bɛ se ka i ka denmisɛnnin kelen don an ka école la san daminɛ fo ka taa san laban i tɛ dɔrɔmɛ 1 sara o dɛmɛ ɲɔgɔn lielen don carte 2000 in na cotisation bɛ sara 45 kunɲɔgɔn o dabɔra de walasa fɛn 4 bɛ i ko dɔ la 1 sɔrɔ i yɛrɛ ni dingɔ la n'o ye nafolomugu ye ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ i ka projet sigi sen kan 1,000,000 walima ka bourse d'étude n'o ye kalan i ka kalan sara walima i ka formation ko sara ou bien ka taa hiji la walima dugukolo ni dugukolo de ka di ye Bamakɔ lamini na titre foncier d'i ma mètre carré 300 tɔgɔ la tali seri ma don min na fo k'a sɔrɔ i bɛ jour la o kɔrɔ ye mun i ka 2000 sara o b'i ka 45 sara kunɲɔgɔn o de b'a to tali bɛ se ka d'i ma donc n'i ye a jateminɛ an y'a daminɛ a bɛ kunɲɔgɔn 11 bɔ sisan donc kunɲɔgɔn an bɛ mɔgɔ hakɛ mana garisɛgɛ la an b'olu wele k'u ka chèque joint d'u ma donc e ka yira maliyɛnw na k'a fɔ fɛn min don an bɛ fɛ ka kɛ fɛn badabada ko de walasa a ka se ka ɲɛ an bolo an tɛ aventurier ye an bɛ fɛ ka fɛn de kɛ Mali la fɛn min ni mɔgɔ hakili bɛ to a la yanni diɲɛ wuli cɛ donc maliyɛnw ka na u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn a la an bɛ min ɲini risque min b'a la n'i y'a o jɔ a nafa kɛrɛfɛ i bɛ don a la. Huissier de justice Suleiman Kulibali étude maître Kaba Keita ale ko maa minnu bɛ jagokun sɔrɔ 1,000,000 dɔgɔkun na o ye maaw ye minnu taara ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ka tɔndenya hakɛw dafa 100 la 75 sugandili bɛ kɛ olu cɛla tɔ 25 o ye maa minnu nana kɔ sanfɛ sugandili bɛ kɛ olu fana de cɛla n'u ko ma tirage au sort yaasa olu bɛ se ka tɔrɔmɔɲɛ k'a lasɔrɔ cogo min na Fuseni Layiko ale club 66 o kunnafoni di sira o ɲɛnabɔbaa ye ale ko hali ni 2000 se tɛ i ye 45 n'i b'o sara dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ 2060 ma san kɔnɔ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye e sen bɛ don jagokun o sɔrɔli la maa 3 min n'olu ye garijɛgɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun na o ye Alassane Kunta ye Kadiatu Sise olu bɛ Bamakɔ yan Dramane Dugure ale ye garijɛgɛ sɔrɔ Kucala premier quartier la ale bɔra yen ka na ka 1,000,000 minɛ Alassane Kunta a y'a ka nisɔndiya dangɛnɛma yan. Ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka nisɔndiya dan mɔgɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ tan nɔ comme ça vraiment mot tɛ n bolo ka fɔ hali bi Ala k'u sara a ba wari dira anw funu mɛnɛ ma an ka se k'a kɛ k'a ɲa pour que mɔgɔ wɛrɛw b'a sɔrɔ n'a sarali ko ɲuman ne kɔni b'o ɲini bɛɛ fɛ minnu ma d'a la minnu donnen a la k'u inscrire n'u ma d'a la n'u tɛ k'a wari sara u ka continuer u k'a sara parce que ne bɛ se k'a fɔ garijɛgɛ ko in na peut-être ne ka chance bɔra sarali la n b'a sara régulièrement club 66 mɔgɔw vraiment ne t'a dɔn n b'u fo cogoya min na a diyara ne ye cogoya min na Ala k'u dɛmɛ baara in na Ala k'u bolo mɛn a la Ala k'u sara Ala k'u bolo mɛn baara in na 1,000,000 n bɛ jago k'a la je suis un bénévole mais n bɛ continuer n bɛ jagomisɛnninw kɛ n'a ye pour que ka se ka wari sara dɔɔni ani n yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la fɛnɛ. Ka hakilina jigin kɛ k'a fɔ aw ye club 66 a secrétaire général Musa Balo ka fɔ la a ko olu bɛ maa 60 de la bi tɔnden na olu ka laɲini u ka tɔnden ka maa 1,000,000 sɔrɔ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ san 2019 octobre kalo la u ka tɔndenw bɛ se ka taa u den kelen tɔgɔ sɛbɛn fu la cogo min na u ka kalansow olu kɔnɔna na ani san o san u ka se ka maa 1,160 ka dugukolo san ka d'olu ma 1,000,000 fo ka taa se fɛn min ka dɔn ka fɔ kalan bolo tɔrɔmuɲɔ n'o ye bourse professionnelle ye n'o bɛ taa 1,000,000 Banyango la ka o labila maa 200 Banyango ye san na ani san na u bɛ se ka maa 200 k'olu bila ka taa hiji la cogo min na mun bɛ bɛn CFA wari 2,100,000 ma.
an bɛ bita kuncɛ ni kunnafoni ye kunnafoni duman tɛ han jamanaden kana bilalen maa fila n'o ye civiliw ye marifa de tun bɛ u bolo u bugunatigɛ ma dɔn olu de kɛra sababu ye ka MINUSMA ka cakɛla kelen ko o bɔnɛ a nin na a kɛra abaraju shashasha o sigida la cɛ in bananen MINUSMA ka baarakɛla in u y'a ta ka dɛmɛdoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin a ma ka taa n'a ye lapitaniso la a joginnin da o kun fanga bonyana kosɛbɛ a ma ɲa a nin tora a la kɛra karedon mɛ kalo tile 19 tɛmɛlen ONU ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Nigeriya o jamanaden kelen wolomasiri taaba ko bɔnɛna nin na Tombouctou minnu bɛ baara kɛ MINUSMA ye Kidali fanfɛla na wolomasiri taabaw minnu bɛ Tchadi wolomasiri taabakuluw cɛla ko olu fana yɛlɛnna mugu porontan sanfɛ u joginna kosɛbɛ a kɛra Tesalit nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye